lajɛlen fo dan tɛ foli min na, k'a fɔ ye ko nin ko émission mandi nin y'o daminɛtɔ ye zikiri waati. An y'o de fɔ ye, an ye sɛgɛnbali ɲinɛnbali de ye. Donc Mali Kunnafoni TV mɔgɔw, u y'u deli na ko daminɛ bi tuguni. Bi an n'an ka belebele fila bɛ ɲɔgɔn bolo. Ne y'o de fɔ ye sa, bi ta in tigɛ basi ko min na bɛ dɛsɛ kanubagaw. Aa, ne b'a dɔn bi ta surprise bɛ ko kɔnɔ bi dɛ, parce que minnu b'an bolo bi, a ma se ne yɛrɛ k'u fɔ ye. Aw b'u dɔn, ne b'u dɔn, mais ko mɛn dan o ye mɛn tigila ye, ko kuma ka ɲi a tigi bolo. Ayiwa, an ka belebele b'an bolo, an bɛ kuma d'u ma, u b'u yɛrɛ fɔ anw ni aw ye, aw bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ u ka cogoya min na. Sisan an b'a daminɛ cɛ kunda ou muso kunda? An ka di ne ba ma. Ok. An b'a di ne cɛ, ne den ma. E den ma? Awɔ. Ok. Parce que kuma a kan ka di cɛw ma fɔlɔ ka sɔrɔ k'a di musow ma, denya t'o la. Ok, problème t'o la. Ayiwa, an bɛ kuma di an ka karamɔgɔba ma. Salamu aleykum karamɔgɔ. Waaleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatu. Somɔgɔw? An bɛ Ala fo ka barika da. Baasi tɛ yen nɔ? Alhamdulillah. Ok, o ɲɛna. Masha I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye, u bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ i ka cogoya min na. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka barika da, ka sɔli k'a ka ciba kan, k'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo, k'u tulo bɛ u denkɛ n'u ka geribukɛ la, Balamini Sangare ba Ɲasi ka jelikɛ. Masha Allah. Ok, faamuyaliko ɲuman sɔrɔla o la. Ayiwa, Seyida. Naam. Salamu aleykum. Waaleykum salam. Somɔgɔw? Alhamdulillah. Kɔri baasi tɛ yen? Tɔɔrɔ si tɛ. Ok, o ɲɛna. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye pour que u bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ i ka cogoya min na. N'Ala sɔnna a ma. Sɔnni o cɛ, n bɛ foli kɛ fɔlɔ. N bɛ salamu di an lajɛ jama bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ tulo b'a la. An bɛ jamanatigiw fo, ka dugutigiw fo, ka alimamiw fo, k'an ka karamɔgɔbaw fo. Nin ye aw balimamuso n'aw denmuso de mankan ye, Madame Danbele, Awa Worome. Ka bɔ Mopti mara la. An sigira Kayi, nka an bɛ Bamakɔ bi. Ni n cɛ sigilen don Bamakɔ bi. Sinon an ye Segu ka ye. Bɔyɔrɔ cayara, nka an bɔra nin bɛɛ la. Ok, faamuyaliko ɲuman sɔrɔ o la. Kanubagaw, ne y'o de fɔ aw ɲɛna sisan ko bi ta in tigɛ basi min na bɛ dɛsɛ. Aw yɛrɛ bɔra k'u ye sisan, u bɔra k'u yɛrɛ fɔ aw ye. Ayiwa, bi ta in ye dankɔrɔba ko de dɛ. Balamini Sangare ani Hawa Oromi, ninnu lakodɔnnen don Mali in kɔnɔ, Mali kɔ kan, bɛɛ b'u dɔn. Ayiwa, sɔnni an ka don ni kuma ye, bɛɛ b'a dɔn ni min ye, an bɛ sina k'o kɛ ten. Awa ni Balamini, u bɛ sina ka jɛ k'u kan dumanba in fili ten, kanubagaw ka se ka kanubagaw la kɔntan cogoya min na émission daminɛ na. An b'an ba lamɛn o la. A ye fɔlɔ di, an ka filanan d'ale ma. Ok. Den b'a ba lamɛn. Ok, voilà, kuma b'i bolo. Gundo sɔ ye ne di Segu ma, n'u ye n bonya k'an ladiya. Gundo sɔ ye ne di Segu ma, n'u ye n bonya k'an ladiya. Gundo sɔ ye ne di Segu ma, n'u ye n bonya k'an ladiya. Mamadu wolo de Segu do, n'u ye n bonya k'an ladiya. Fatumata wolo de Segu do, n'u ye n bonya k'an ladiya. Bakɔrɔ wolo de Segu do, n'u ye n bonya k'an ladiya. Basira wolo de Segu do, n'u ye n bonya k'an ladiya. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔn ni masa ka so e, n'u ye n bonya k'an ladiya. Kaladenw ladon bɛ Segu na, n'u ye n bonya k'an ladiya. Falatɔw ladon bɛ Segu na, n'u ye n bonya k'an ladiya. Yatimɛdenw ladon bɛ Segu na, n'u ye n bonya k'an ladiya. Furumusow ladon bɛ Segu na, n'u ye n bonya k'an ladiya. Ko Ala ka miliyari caman di ma, n b'o ɲini Ala fɛ. Amina yarabi. Ko Ala k'i sɔn tɔgɔ caman na hali bi, n b'o ɲini Ala fɛ. Amina yarabi. N bɛ duwawu kɛ n karamɔgɔ kelen ye, n'o ye Bani ye. Bani Hayidara. Usumani Sherifu Madani Hayidara, ne bɛ n ka Seyidatu fo makɔrɔba Hayidara. Gundo sɔ ye ne di Seku ma, n'u ye n bonya k'an ladiya. Wa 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 wa, o diyara. Siga t'a la dɛ. Ok, kanubagaw, an y'o de fɔ ɲɛna. Aw yɛrɛ bɔra ka nin ye sisan. Kosɛbɛ. Kan ninnu ka di cogo min, voix ninnu ka di cogo min na, e Ala, kabako dan do bisa. Alhamdulillah. Ok, o faamuyara. Ayiwa, aw yɛrɛ y'a ye, zikiri émission ye zikiri de ye, zikiri waati. Ayiwa, Balamini, zikiri, zikiri yɛrɛ kɔrɔ ye mun de ye bamanankan na? Parce que u b'a fɔ zikiru arabukan don, a bamanankan a kɔrɔ ye jumɛn de ye? Mashallah. Yani an ka fɛn, a mana question fɛn poser an bolo yan, an bɛ jɔ ɲini an ba fɛ fɔlɔ. N'i ye den ni ba sigi, pour que i k'a dɔn k'i ye dugawu den ye, donc i b'i ka fitinin fɔ, parce que i tɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ i ba kan. O fana ye tiɲɛ ye. Donc an ka kalandenya dɔɔnin na, n'a fɔra ko zikiru yɛrɛ fɔlɔ, o kɔrɔ ko Ala ko suma ani Alakira ko suma. Hali misiri wele, o ye zikiru de ye. I y'a faamuya? Mais an bɛ min kɛ, a bɛ f'o ma de ko zakir ani nashid. I y'a faamuya? Nashid, kasida, olu ni olu, anw b'o genre de kɔnɔna na. Mais ko malien de da jiginna a la k'a fɔ ko zikiru karisa, zikiru karisa, o de kama a kɛra anw bɛɛ ta in nana kɛ zikiridalaw ye. I y'a faamu? Sinon a bɛ fɔ an ma kasidadalaw de. I y'a faamu? Bon, zikiri yɛrɛ kɔrɔ, o ye Ala kosuma de ye. Kosumali, zikiri, o ye kosumali de ye. Donc n'i ko zikiru la, o kɔrɔ ko Ala kosuma. N'i ye min fara zikiri kan, o kɔrɔ ko o fɛn in kosumali. I y'a faamuya? Donc o de ye zikiri kɔrɔ ye. Zikiri yɛrɛ kɔrɔ o de ye, kosumali. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la. Mashallah. Ok, ayiwa, awa, Bala min bɔra ka zikiru kɔrɔ fɔ an ye sisan, ɔ Hawa yɛrɛ bolo, mun de nana ni zikiru dali ye? Komi Ala ko suma don, mun de nana n'a dali ye k'a kɛ dɔnkili ye? Alhamdulillah, ni ɲininkali diyara n ye. Zikiru yɛrɛ kɛli de ka kan, o de la a nana, a kɛli nana. Fɛn dɔw bɛ yen, o ni kɛ ka kan yɛrɛ de, o de la o bɛ na. Parce que ne den bɔra k'a fɔ sisan, zikiru ye fɛnba de ye, Ala ko sumali don, o ka kan de. O Ala ye min kɛ jɔnw ye, o tɛ se k'a sara foyi la. An bɛ balo ni Ala ka nɛɛma caman de. Ni kuran tigɛra sisan tile kelen, bɛɛ bɛ ɲani. Nka an k'a dɔn ko an tɛ ka sara di Ala ma. A bɛ tile min bɔ, ani a bɛ su min kɔ an ye, ani a bɛ k'a ka fiɲɛ min ci, ani an bɛ fiɲɛ min sama k'a bila, o ye kira min d'an ma k'a y'o kanu ni danfɛn bɛɛ ye, o kanuni ye anw yɛrɛ ka wajibi de ye. O la an bɛ kira tanu. Mɔgɔ minnu ye kira kanu ka kira yira an na, anw ni kira ma ɲɔgɔn ye, an n'a yebaga ma ɲɔgɔn ye, mais an n'a bɔnnaw ye ɲɔgɔn ye. An ma nimisa k'a fɔ hali mun na an ma kira ye, parce que an ye minnu ye, o ye kira ɲɛnafin bɔ an na. Mashallah, zikiriw ye fɛn de ye, fɛn min kan ka kɛ yɛrɛ de, diyagoya. Komi zikiriw dacogow tɛ kelen ye, bɛɛ b'a kɛ i ka kɛcogo la. N'Ala sɔnna. O kɔni don dɛ, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ l'o la. Ayiwa, hali bi an bɛ taa ni Balamini ye. Mashallah. Balamini, mun de ye Balamini motiver k'a don zikiru dali la? Alhamdulillah, adamaden bɛɛ ni i ka dakan don, ani i bangena ka i somɔgɔw sɔrɔ min na. N'i ma kɛ siya den sugu wɛrɛ ye, a ka ca Ala fɛ i b'i sen don o nɔ na. Ne bangena ka sɔrɔ ne kuranna kalan de b'an ka so. Ne ka cɛkɔrɔba ye karamɔgɔ de ye, a bɛ mɔgɔw mako dilan. Bon, denmisɛnninw fana b'an bolo, a b'u kalan kuranna na, donc a b'u a seko kɛ mɔgɔw ye fana quoi. Donc ne bangena ka sɔrɔ o de b'an ka so. An fa fana y'an don kuranna kalan de la. Donc an ye kuranna kalan kɛ, madarasaw kɛ k'o ban fo n ye n ka diplôme sɔrɔ. N bɔra madarasa la tuguni ka taa palani ta, n'o ye gɛribuya ye. Donc ka wagatinin k'o kɔnɔna na. Donc kabini o moment ninnu kɔnɔ, depuis ne bɛ madarasa so kɔnɔ, an bɛ to ka chants kɛ an ka classe kɔnɔ, livre kɔnɔ, chants b'a kɔnɔ quoi. Depuis o tuma ne b'olu da, a kun ka di mɔgɔw ye. Donc an nana b'o la ka na gɛribuya daminɛ fana, an bɛ zikiri da. I tɛ se ka taa i jɔ da la fiyewu f'i ka zikiri dɔn. Sisan ni gɛribu b'a fɔ ko i tɛ samara san ka di yan, i tɛ mɔgɔ jan ka taa kini san, kɔngɔ bɛ na. O tɛ gɛribuya ye. Gɛribuya bɛ fɔ de fi sabililahi. O bɛ t'i jɔ ka Ala kira tɔgɔ fɔ, i bɛ Ala yɛrɛ ka kalimatu shahada fɔ ka caya. Mɔgɔw b'i sɔn o nɔrɔ in kama, i bɛ ka min bɔ i da kɔnɔ. Donc o de kama, o sira in de fɛ, an nana kɛ zikiridala ye. Mais ka ko bɛɛ kori ka ban, min yɛrɛ an yɛrɛ fana base ko ye, an y'a ye ko nin ko in an tɛ bɔ a la, o ye Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kanu de fana ye. Parce que an y'an faw de ye baara in na, an ka cɛkɔrɔbabaw, Cheikh Rasim Sall ninnu ani Gaku ninnu, an bɛ to k'olu lamɛn Côte d'Ivoire, an ka Dɔnkilidalaba dɔ tun bɛ ko Kasim Ture. Donc an b'olu lamɛn ani Alhaji Kasim Kɔnɛ ninnu. An ko ninnu fana, ninnu maaba ninnu k'u dulon Alakira mankutu la, fo anw fana ka ninnu fana ɲɔgɔnna bɔ. O de kama Baye Niass ka jelikɛ fana y'a nɔrɔ zikirida la ko fo n ka nɔ bɔ a la. Donc an ma nɔ bɔ fɔlɔ, wa an bɛ nɔ bɔ sira fɛ, an bɛ fɛ k'a bɔ k'an baw ka dugawu k'an ye. Alakira kanu, diinɛ in kanu, silamɛya kanu, o de ye ne kɛ zikiridala ye, o de ka di ne ye. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o fana na. Ayiwa Awa. Naamu. Awa, dɔnkilidala bɛ Hawa ka so wa? Hawa ka du kɔnɔ, a faso la, dɔnkilidala bɛ yan? Alhamdulillah, ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que anw ka ko in a faamu man di dɔɔni. Ne fa tɛ jeli ye, ne ba tɛ jeli ye. Ne fa tɛ se jamana kuma la, n ba yɛrɛ tɛ se jamana kuma la. Mais ne y'a sɔrɔ ko adamaden tɛ kɛ foyi ye i dakan kɔ. Sinon n'a fɔra k'i bɛ dɔnkili da i ka fɛn de sɔrɔ a la, ne bangena k'a sɔrɔ fɛn bɛ n mansaw bolo. Faamuyali ko ɲuman sɔrɔ. Et puis ne t'a dɔn, a bɛ se ka kɛ, mais ne yɛrɛ kɔni m'a dɔn an bɔkolo bɛɛ la ko dɔnkilidala dɔ de filɛ nin ye an ka du kɔnɔ. Ni ne tɛ, ne t'o dɔn. N y'a recherche kɛ, n m'a dɔn fɔlɔ, mais a bɛ se ka kɛ. Parce que n'i ye fɛn fɛn ye mɔgɔ la, i b'a ye ko a dɔ kun b'i la hali n'i kun t'a dɔn. O ye tiɲɛ ye. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la. Mais ɔ Hawa donna dɔnkilida la, mun de ye Hawa don dɔnkilida la? A cɛ de don wa? Parce que Hawa cɛ ye dɔnkilidala ye. Hawa cɛ de ye Hawa don dɔnkilida la wa, ou bien dɔnkili diyara Hawa yɛrɛ de ye, cɛ y'a sɔrɔ Hawa bɛ dɔnkilida la? Alhamdulillah, ni ɲininkali diyara n ye kojugu. Dɔnkili yɛrɛ de kun ka di ne ye kosɛbɛ kabi n ka dɔgɔ. Ne fa fɛ yen nɔ, Kayi yen nɔ, a bɛ dunanw de jigin. Du kelen mumɛ bilalen don a bolo, a bɛ dunanw de lajigin o kɔnɔna la. Mɔgɔ o mɔgɔ mana na, n'i nana jigin a ka dunanya la, a b'i lajigin. O dɔw bɛ muso furu yen nɔ. Donc u b'an bila, u musow bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan du kɔnɔ, u b'an bila k'an ka dɔnkili da. Depuis o waati dɔnkilida kun ka di ne ye, mais ne tun bɛ dɔnkilinin dɔ da, vieux pare ka dɔnkili de don. Mun ye ne diya ɲɛ ba ko diya ne ta sa, ka baroni de ka di n ye sa. O dɔnkili kun ka di ne ye kosɛbɛ, ne tun b'o da kosɛbɛ. Mais o kɛra denmisɛnninya kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. U tun bɛ ne wele parce que n bɛ dɔnkili da cogo min na, n voix ka d'u ye. An ka du kɔnɔ musow yɛrɛ, n fa bɛ dunan minnu lajigin, n'u bɛ na, u bɛ muso furu, dɔw n'u musow bɛ na, olu musow. Donc o kɔfɛ, n kɔrɔmuso dɔ bɛ yen ko Ajara, Ajara Woromi, ani Buna Ɲang, Ala ka hinɛ a la, dɔgɔmuso dɔ bɛ yen Asa Ɲang, ani Mameli Jawara, o yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan sisan. U ka groupe bɛɛ lajɛlen la, Ise Sisoko Nabani ninnu, donc olu tun bɛ zikiru da Kayi. N'u bɛ taa yɔrɔ min na, n bɛ tugu n kɔrɔmuso in nɔfɛ. Ne yɛrɛ ye baya kɛ 2003. Ne ye baya kɛ 2003, o y'a sɔrɔ ne bɛ san 11. I y'a ye, donc n bɛ tugu olu nɔfɛ, an bɛ taa dɔnkilidayɔrɔw la. Mais o hukumu kɔnɔna la, n ka dɔn n ka kelenni kun ye min ye, hali ni mɔgɔ min ma taa dɔnkilidayɔrɔ la, n'i y'o dɔnkili mankan mɛn dɔrɔn, i b'a fɔ ko ko Awa de bɛ micro la sisan. O ye kirakan sɔli dɔ ye. I bɛ se k'an hakili lajigin, anw komi anw m'o mɛn o, an bɛ se k'o. Allahumma sɔli ala sayyidil kawlini, Allahumma sɔli ala sayyidil kawnaini. Ni y'aw soli la an ka Mamadu kan, an b'an ka soli kɛ. Aminata denkɛ y'anw ka Mamadu ye, ne bɛ n ka soli kɛ. Abudulayi denkɛ y'anw ka Mamadu ye, ne bɛ n ka soli kɛ. Allahumma sɔli ala sayyidil kawnaini. Hawa, aw yɛrɛ de fɔ a ka di wa? N t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na o, an ka nin to ta bi sa, bi ta in ma nɔgɔn dɛ. Kanubagaw, ko bɛ yen nɔ bi dɛ, an ni voix dɔw de bɛ ɲɔgɔn bolo bi. Et puis o kɔfɛ fana, n kun bɛ dɔnkili da n kɔrɔmuso nɔfɛ ten, mais n labanna ka n'a bila. Parce que o waati Burama Jalo muso Awa Tarawele, ale bɛ Kayi, ne n'ale yɛrɛ tun bɛ taa fɔlikɛyɔrɔw la ɲɔgɔn fɛ, n kun bɛ dɔnkiliw da. Mais n labanna k'a bila ka taa sen ɲɛgɛn na, ka taa wari minɛ o la kosɛbɛ. Mais I b'a ye dɔrɔn, jɔn tɛ taa k'i dakan de to dɔrɔn, jɔn tɛ taa k'i dakan to. An bɛ dakan baara de la. En même temps, ka dɔnkilida kanu don ne na tuguni, n ka dɔnkili kanu o bɛɛ kɔfɛ, o bɛɛ sababu bɔra n furukɛ de la. Ne y'ale de ka mankutu dumanw mɛn, k'a ka dɔnkilida togo ɲumanw mɛn, karamɔgɔ tanuko ɲumanw mɛn, ani a ka dɔnkiliw bɛ limaniya min don adamaden dusukun na. Ne yɛrɛ tun bɛ taa arajo k'a la so kɔnɔ. N ye n kɔrɔmuso min fɔ, Sajara Woromɛ, ale tun bɛ a ka kasetiw caman ta san, n'o ye Alhaji Zikiri Nuhu Danbele, Zikiri masakɛba, i y'a ye. Donc o hukumu kɔnɔna de la, ale yɛrɛ de ka dɔnkiliw kama bi n kɛra zikiridala yɛrɛ ye, i y'a ye. Anw tɛ se, nka ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na, n tɛ se dɛ, n bɛ ka n dege de hali bi, n bɛ kalanbulon na. I dun ye champion ye bi bi in na. I y'a ye sa. Kuma na a ma nɔgɔn. Ayiwa, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. Balamini, fulakɛ faama, fulakɛ voix d'or, e ko bɛ bi sa. Ayiwa Balamini, Balamini ka Baye Niass fasa, komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan, k'u b'i wele ko Baye Niass ka jelikɛ. O sɔrɔla, jelikɛ in sɔrɔla cogo jumɛn? A sɔrɔla fasa in de fɛ wa, ou a sɔrɔla jumɛn de fɛ? Bon, jelikɛ in sɔrɔla fasa in de fɛ. Sɔrɔla fasa, o y'a sɔrɔ relation b'i ni Baye Niass yɛrɛ somɔgɔw cɛ wa, ou bien? Bon, depuis ne yɛrɛ tɛ bɛrɛnin bɔ, Baye Niass photo ka di ne ye, ka sɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn a tɔgɔ ye min ye. I y'a faamu? Kabako yɛrɛ ye min ye, mɔgɔ tɛ se ka Baye Niass kanu ka sɔrɔ a yɛrɛ m'i kanu quoi. Mɔgɔ ɲuman bɛɛ bɛ ten. N'i ye mɔgɔ mɔgɔ nɔrɔlen ye maa ɲuman dɔ la, k'a t'a bila, mɔgɔ ɲuman in yɛrɛ de ye kanu quoi. N'o kɛra, i bɛ se ka k'a kanubaga sahalen ye. I y'a faamuya? Donc Baye Niass kanu ani dɔnkili bɔlen kɔfɛ, a ka cɛba minnu bɛ yen, olu n'olu bɛ n wele, olu de b'a fɔ ko aa, ko Baye Niass tanubaga, Baye Niass ka jelikɛ. Donc a nana o cogoya de la, masha Allah. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. Mais Baye Niass in dali, a ye avantage jumɛn di Balamini ma? Bon, a ye avantage di ma, hali fini min la, Baye Niass de don. Montre min bolo la, Baye Niass de don. Kabako, kabako, kabako. N bɛ malo min dun, Baye Niass de don. Mobili, Baye Niass. N joli yɛrɛ bilama, Baye Niass de don. Wa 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 wa, eh. Ne ka fɛn bɛɛ ye ale de ye bi quoi. Wa o de don fana fo lahara, parce que ne ka diɲɛ ɲɛna, a bɛ se ka dɔ tɔɔrɔ, mais ne ka diɲɛ ɲɛnen don wa, n ka lahara ɲɛnen don, parce que Baye Niass ka kumakan dɔ bɛ yen, a ko: "Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati khuldin bila buhtani." Ko ni mɔgɔ min y'ale Baye Niass kanu, k'a kanu dɔrɔn, ani mɔgɔ min y'ale ye, k'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Kabako, eh Balamini, an bɛɛ gulon b'i ka guloki kɔ la. Mɔgɔ min sera ka, Ala sera k'a nɔgɔya e min nɛn kan o la, o e ka dɔ fɔ o tigi ma yɔrɔ kɔni tɛmɛna kanu kan. O i m'a ye, mais i y'a ka cɛsiriw fɔ. Donc ne hakili la, ne kɔni garantilen don wa, ne ni n fa ni n baw bɛɛ, awɔ, an bɛɛ de garantilen don Baye Niass ko la. Ne kelen tɛ, hali ne fa ye Baye Niass fasa da. I y'a faamuya? Baye Niass de ye waliju fana ye, sɔsɔli ma kɛ waliju min ka walijuya la. I kɛra maa sugu o sugu ye, diinɛ tagabolo fɛn o fɛn, ne y'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ Baye Niass fɛ, a bɛɛ bɛ ba ye place bila, bɛɛ tun bɛ fɛ ka kɛ Baye Niass ye. Donc ne bɛ Ala fo ni k'a barikada, Ala min sɔnna ka Baye Niass fana kanu don ne la, k'an k'a ka kalanden, k'an k'a ka jelikɛ ye. Donc alhamdulillah, jelikɛya sɔrɔla Baye Niass mankutu kɔfɛ. Wa Baye Niass de ye ne kɛ fɛn bɛɛ ye bi, n bɛ yɔrɔ min na bi, wa sini min bɛ ɲɛ, o ka bon ni nin fana ye. Balamini tɛ taa k'anw to sini sa. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la Balamini. Awa gorobinɛ. Ok Hawa, an ye e fana ta ye, e fana ka Hayidara fasa, a ka ca, ka Hayidara fasaw u ka di fana. An tɛ se ka kuma n'an ma tɛmɛ i cɛ fɛ dɛ. Hayidara fasaw, Awa y'a sɔrɔ a dali sɔrɔ a cɛ de fɛ wa, ou bien Hayidara kanu de ye Hawa fana bila Hayidara fasa dali la? Alhamdulillah, nin bɛɛ ye kuma kelen de ye, nka a bɛ se ka jaabi jaabi kelen na, a bɛ se ka jaabi jaabi fila la. Nin bɛɛ ye kanu kelen de ye. A fɔra n'i ye mɔgɔ min kanu, i y'o dɔ ye. Ne cɛ ye Hayidara kanu, ne yɛrɛ y'a kanu, n'o de ye zikiri escalier. N'i bɛ fɛ ka se zikiri ma, n'i ma yɛlɛ a ka sira fɛ, i tɛ se. Kabako, kabako. N bɛ n furukɛ ɲuman fo nin yɔrɔ in na. Mɔgɔ caman bɛ fɛ ka Hayidara fasa da, nka u tɛ ka se ka lamɛn. N'i ma taa fɛn ɲini a ɲiniyɔrɔ la, i t'a sɔrɔ koyi. O ye tiɲɛ ye, o ye tiɲɛ ye. Ne ye Hayidara kanu k'a kɛ ne k'a fasa da a ka lamɛn, o sababu ye ne furukɛ ɲuman de ye. Hayidara kanu yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ne na, kanu yɛrɛ yɛrɛ. Kabako, wa wa wa, o diyara. Parce que cɛ min don, n'i y'a ye, n'i ma segin k'a yɛrɛ ye tuguni, i t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ye. Hey, kumana kabako bɛ yen nɔ bi. I kɛ o kɛ ka Hayidara ye, i b'a ye ni ɲɛda wɛrɛ ye. N'i y'a ye bi k'a sɔrɔ ɲɛda in bɛ forme min na, don wɛrɛ n'i b'a ye, i b'a ye ɲɛda bɛ forme wɛrɛ la. C'est à dire Ala bɛ mɔgɔ dɔw kɛrɛnkɛrɛn dugumakolo kan u ka waati la, u ɲɔgɔn tɛ yen wa u ɲɔgɔn tɛ na. O de y'a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara. Kabako don. A n'a ka denbaya bɛɛ. Ala bɛ se ka mɔgɔ dɔ sɔn ni ɲɔgɔn bonyaba la, nka i denw ani mɔdenw ani musow, i ka denbaya b'i kunna, i kunma sulu quoi. Nka Ala y'a jira anw na ko Hayidara ye sirifu yɛrɛ yɛrɛ de ye, n'a ka kumakan ye, ni a ka denbaya jogo ladamucogo ye. Mɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ k'i bɛ karamɔgɔ fɛ, n'i ye karamɔgɔ n'a denw ye, i b'a ye k'a fɔ k'i bɛ den ninnu kɔfɛ de. Ala ye mɔgɔ minnu bonya, mɔgɔ tɛ se k'u dɔgɔya. I yɛrɛ b'a ye n'i donna ninnu ka so, a denw baw bɛ denw bonya de, ko parce que olu b'a dɔn ko Ala kira jeli de b'u la. O ye kabako ye dɛ. Ne b'a ye karamɔgɔ de fɛ yen, ba b'a fɔ den ɲɛna i tɛgɛ ko fɔlɔ, n bɛ sɔrɔ ka n tɛgɛ ko. Nka Ala y'u sɔn barika den de la, barika denw de la. U tɛgɛ tɛ ko u baw ta ɲɛ fiyewu. Ala t'o kɛ bɛɛ ye. Dusukun ɲuman min bɛ karamɔgɔ la, parce que a bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ ka lafiya, wa Ala b'a lafiya, Ala b'a ka denbayaw fana lafiya. Ala k'o kɛ. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a kosɔn. Amina yarabi. Ok Hawa, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la. Aw yɛrɛ ye avantage jumɛn sɔrɔ Hayidara ka fasadaw la? Alhamdulillah. Ne ye avantage ba de sɔrɔ Hayidara ka fasada la. N'i y'a mɛn ko Awa bi, Awa bi, diɲɛ bɛɛ bɛ k'a fɔ Hayidaralama de don koyi. Hali ka da o dɔrɔn ma, n ye avantage ba de sɔrɔ. Et puis ansaruw bɛɛ bɛ n fɛ. N bɛ se k'a fɔ n kanubaga bɛ fan bɛɛ. Mɔgɔ min ye ansaru ye o, minnu tɛ ansaru ye o, bɛɛ ye n kanu. O bɛɛ ye a tagaɲɛ dɔ ye. Karamɔgɔ kanu tagaɲɛ dɔ ye. Donc kuma foyi tɛ ne da, n bɛ kanubagaw fo nin yɔrɔ la. Kanubaga bɛ diɲɛ fan o fan, n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bɛɛ tulo b'a la. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la. Ayiwa Balamini, question dɔ b'an bolo, o ye kanubagaw fana ka question ye, ko ka Balamini ɲininka o question na. An y'a ye Balamini, i ka musique dɔ bɛ yen, i ni Prince Jalo de photo affiché len don musique in na. Balamini, an y'a ye fana Balamini ka page kɔnɔ fana, ani Mohamed Jaabi bɛ ka a joyeux anniversaire fɛnkɛ fêter da a la. An dun ɲɛ b'a la bi, an bɛ waati min na i ko bi, malentendu bɛ ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ. Bon Balamini, lien jumɛn bɛ Balamini ni Prince cɛ? Lien jumɛn b'a ni Jaabi, Mohamed Jaabi cɛ? Et puis malentendu min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, Balamini sera ka essayer ka se ka u la fɛngɛ pour que u ka se ka dɔ bɔ u ka ko ninnu na. Alhamdulillah. Prince Jalo, ale ni ne ka lien ye kalandenya de ye. Parce que Cheikh Ibrahim Niasse mɔden yɛrɛ de bɛ Prince Jalo bolo, a furumuso. N'a dɔn n'a b'a remarqué, a b'a fɔ k'ale muso tɛ hali internet dɔn. An y'o mɛn. Wa nkalon tɛ quoi. A muso ye Cheikh Ibrahim Niasse mɔden de, Cheikh Abdul Jalil Hayidara. Cheikh Ibrahim Niasse denmuso denkɛ, n'o ye Segu Cheikh Abdul Jalil Hayidara, a ba ye Cheikh Ibrahim Niasse denmuso de ye, Umu Kulusum. O denmuso de bɛ Prince bolo. A b'o ta wagati min na, o y'a sɔrɔ a tɛ nin dɔnkilidala ye. I y'a faamuya? A bɛ denmuso in sɔrɔ tuma min na, a tun tɛ dɔnkili da. Donc olu yɛrɛ u b'a d'a ma wagati min na, aa a ma a donna misiri, a y'a c'est à dire diinɛ tun b'a bolo kosɛbɛ quoi. A ma nin baara in afficher a kan, mais adamaden bɛ i ka baara ye min ye, i bɛ taa n'o de ye, ani i kan ka succès min kɛ, i b'o kɛ. O ye tiɲɛ ye. Bon o kalandenya lien de bɛ ne n'a cɛ. Ani ne ye Cheikh Ibrahim Niasse fasa da, a y'a kanu. A ye dɔnkili in kanu parce que Baɲas ka d'a ye. Kanu de bɛ n'a cɛ, a ye n kanu Baɲas kosɔn, a nana kɛ balimaya ye. Mais fɛn min Mohamed Jaabi fana ye, Mohamed Jaabi ye ne balima de ye depuis ni bi tɛ, depuis tɔgɔ ma sɔrɔ. An ni Mohamed Jaabi bɛɛ jɛlen bɛ karamɔgɔ kelen na zikiri kunda, o de ye Kasim Kɔnɛ, Elhaji Kasim Kɔnɛ. An ni Mohamed Jaabi bɛɛ karamɔgɔ kun ye o de ye. I y'a faamu? Hali sini Jaabi karamɔgɔ don. Jaabi de ye sira falen dɔrɔn ka taa dɔnkili misigi kɔnɔ, ka bɔ zikiri kɔnɔ. Bon, hali sini n'a ye Elhaji Kasim Kɔnɛ ye, a b'a suivre a nɔ na. Bonya min kan ka kɛ kalandenya ni karamɔgɔya la, a b'o kɛ. Donc ne ni Jaabi ta ye o de ye, kalandenya, an bɛɛ ye kalanden, an bɛɛ ye balima ye. Bon, malentendu min bɛ yen ni mɔgɔ bolo ko malentendu don, bon, ne yɛrɛ bolo, u bɛ k'u ka hadamadenya de dilan, olu fana ka hadamadenya dilancogo de ye nin sira ye quoi. I y'a faamuya? An minnu b'an mɔgɔ minnu bɛ kɛfɛ, olu de bɛ k'a ye ko ko wɛrɛ de don. Sinon olu yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ fana dilancogo fɛɛrɛ de ye nin ye. I ka ko bɛ taa ɲɛfɛ ni fɛɛrɛ min ye, i b'o de tigɛ ten. Sinon ni fila si juguya tɛ si kɔnɔ. Ni Jaabi ye miliyari sɔrɔ bi, Prince bɛ content. Ni Prince ye miliyari sɔrɔ bi, Jaabi bɛ content. Mais u b'u sigi écran kɔfɛ ka kuma minnu fɔ, an minnu bɛ kɔfɛ ani an minnu ye kanubagaw de ye, anw de bɛ sɛgɛn dɔrɔn. Kabako. I y'a faamu? Kabako ni kabako ni ko in. Ninnu bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ye, u bɛɛ ye malien de ye, u bɛɛ dusukun ka ɲi ka se ɲɔgɔn ma. E ko ten. Ne bolo wa, o de don fana. O de don fana. I y'a faamuya? Sinon ne tɛ Jaabi, ne ni Prince ka di. Jaabi mana ne ye, a bɛ se k'a fɔ, a bɛ se ka da tigɛ ne la ka kɛlɛ kɛ ne fɛ. Voilà, mais a bɛ ne ye, an bɛ girin, a b'a dɔn ne ni Prince ka di. A bɛ a tugu ne dɔgɔnin, ne dɔgɔnin. Prince fana mana ne ye, Prince b'a dɔn ne ni Jaabi fana ka di. Prince fana bɛ girin ne kan o cogoya la, a bɛ taa an ka so, an bɛ fɛn bɛɛ kɛ, an b'an gundow fɔ ɲɔgɔn ye. Donc ne b'a dɔn nin fila si tɛ mɔgɔ jugu ye. Wa hali mankan bɛ min yɛrɛ nɔfɛ fana, n'u u yɛrɛ de ka plaisir de ye nin ye quoi. Olu fɛn min bɛ ka kɛ, o de b'olu fana fari foni quoi. Olu ka adamadenya tabiya de y'o ye dɔrɔn, mais juguya tɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma quoi. O ye ne ka faamuya ye, o kama ne lafiyalen don, n tɔɔrɔlen tɛ, foyi foyi tɛ quoi. Ayiwa, kanubagaw, ɲininkalikɛlaw, ayiwa, aw ka question filɛ nin ye dɛ. Balamini bɔra k'aw ka question jaabi sisan, ne b'a dɔn kɔni aw ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin question in kan. Ok, ayiwa, an ye dɔ kɛ kuma na dɛ. An bɛ se ka kanubagaw la cogo min na ni voix d'or ninnu ye. Ayiwa, an bɛ Zena turu di Balamini ma. Balamini, Zena ta b'i bolo. La ilaha illallah, Allahu Allah. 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 صارما وصل الغواني، الله الله. واعتزل ذكر الأغاني، الله الله. صارما وصل الغواني، الله الله. واعتزل ذكر الأغاني، الله الله. وارمي بالبيد لساني، الله الله. وصل مختوم جناني، الله الله. والملاي والمغاني، الله الله. من كراني أو مباني، الله الله. كل زويك سراب، الله الله. وابغي روحا للمعاني، الله الله. برahama ya Sheikana ya Barahama Sheikh Nyasi, Barahama ya Sheikana ya Barahama Sheikh Nyasi. Fama ala kanuba ne kami baima ya Barahama Sheikh Nyasi. Mamadu terike ne kami edema ya Barahama Sheikh Nyasi. Malikuna foni filɛbaw ne kami aw ma ya Barahama Sheikh Nyasi. Yo nɔrɔ tigi do Sheikh Nyasi. Sabali tigi do Sheikh wa Nyasi. nɔrɔ fila tigi do Sheikh Nyasi. Alhaji Abdalahi de ne kami edema ya Barahama Sheikh Mama Nyasi. Aishatu jangi de ne kami baima ya Barahama Sheikh Nyasi. Zarau Nyasi fa Sheikh Nyasi. Yo ya Barahama Sheikh Nyasi. Saida Umu Kulusum fa Sheikh Saida Nyasi. Zainab Kitabu fa, Seko Ɲasi, Baba Lamini Ɲasi fa, Seko Seku Ɲasi, Mayi Ɲasi fa, Seko Imam Ɲasi, Hasani wolofa do, Seko Imam Ɲasi, Tijani baba do, Seko Ɲasi, yo ya habibi, Seko Ɲasi, ayiwa Barahama ya Sheikana ya Barahama Seko Ɲasi, Barahama ya Sheikana ya Barahama Seko Ɲasi, 75 kutububa ne ka min ka Seku Bayi Ɲasi ma. Seko Ɲasi, A ye kitabubaw dilan Seko Seko Ɲasi Ɲasi, 75. Seko Ka Ɲasi, Seku Tijani sara Seko Seko Ɲasi Ɲasi, 75. Seko A ye Ɲasi, Mamadu ziyara kɛ Ala ka ciba ziyara 75. Seko Ɲasi, Ala m'o kɛ Seku bɛɛ ye Seku Tijani terikɛ ne don. Seko Ɲasi, Yo Bayi Ɲasi, Seko Ɲasi, minnu bɛ Bayi Ɲasi fɛ. Seko Ɲasi, An k'anw pɛrɛn k'a fɔ Seko Ɲasi fantanya fura don. Seko Ɲasi, Bana jugu fura don. Seko Ɲasi, Wa hɛrɛ sɔrɔ fura don. Seko Ɲasi, Gɛlɛya bi mɔgɔ min kan e k'i pɛrɛn k'a fɔ ya Barahama. Seko Ɲasi, A b'i ka gɛlɛyaw ban k'i ka hɛrɛw caya ya Barahama. Seko Ɲasi, E dawula fura don Seko Seko Ɲasi, Ɲasi, kanda fura don. Seko Ɲasi, Alijinɛ sɔrɔ fura don. Seko Ɲasi, Seku Mayi ko Seko Seko Ɲasi, Ɲasi, Seku Mansuru ko, Seko ayiwa Ɲasi, Moti Larabiw ko, Seko Seku Ɲasi, Warabi Hayidara ko, Seko Seku Ɲasi, Muniru Hayidara ko, Seko Ɲasi, kalanden bɛɛ k'a fɔ, Seko Ɲasi, Mukutari Hayidara ko, Seko Sheikh Ɲasi, Tijani Hayidara ko, Seko Seku Ɲasi, Jalilu Hayidara ko, Seko Ɲasi, Seku Bayi Hayidara ko, Seko Ɲasi, kalanden bɛɛ k'a fɔ, Seko Seku Ɲasi, Shafiu Jara ko, Seko Ɲasi, Aja Marietu de Seku Haruna Sangare ya Barahama. Seko Ɲasi, Seku Haruna y'a fɔ, Seko Ɲasi, bonyatigi Haruna ko, Seko Ɲasi, Alajɔ Haruna ko, Seko Bayi Ɲasi, Ɲasi kanuba y'a fɔ, Seko Sheikh Ɲasi, Tijani ka kalanden y'a fɔ, Seko Imam Ɲasi, Tijani kanuba ko, Seko Ɲasi, ayiwa Barahama ya Sheikana ya Barahama Seko Ɲasi, Barahama ya Barahama Shekana ya Seko Barahama Barahama. Seko Ɲasi, Ayiwa inani kablal baraya Allahu Allah Allah hubbu shukulu jinani Allahu Allah wa huwa unzi wa huwa kenzi Allahu Allah Allah wa amini wa amani Allahu Allah La ilaha illallah Allah Allahu Allah Allah la ilaha illallah Allah Allahu Allah La ilaha illallah Allahu Allah La ilaha illallah Allahu Allah Baɲas Kabako e kanubakaw e kuma nin tɛ voix kɛ. ninnu nin kuma tɛ kɛ sa e kabako don sa voix in de ka di wa dɔnkili in de ka di wa he bi ta in tɛ kɛ basi ye komi na bɛ dɛsɛ ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka question tɔ ye Masha Allah Zen turu bɛ Hawa la Awa e fana ta filɛlibagaw de y'a fɔ dɛ ko ka question poser Hawa kunna Ayiwa ayiwa aw e ka question ye mun ye ko Awa ye snap kɛ ni Bigini ka dɔnkili ye a b'a ka TikTok kɔnɔ Bigini Awɔ. ka kɔnɔmaya ee Ala bi ta in ti diya dɛ Ee Ala dɔw dun ko ko dɔnkili in k'a fɔra ko dɔnkili in tɛ dɔnkili ɲɛnama ye ko dɔnkili in ko a man kan tɛ ka kɛ ko dɔnkili in tɛ bɛn silamɛya kɔnɔ ko dɔnkili ɲɛnama tɛ u y'o fɔ u y'a fɔ ne m'a fɔ dɛ mɔgɔw de y'a fɔ filɛlibagaw ko munna Awa bɛ zikirida kɛ ni dɔnkili sugu Hawa ye snap kɛ n'a ye walima lien jumɛn de bɛ Bigini ni Hawa cɛ ni Hawa ye snap kɛ ni dɔnkili in ye Awa Alhamdulillah ni ɲininkali diyara n ye kojugu ne ye Kayika ye Bingini ye Kayika ye et puis Bingini ka di n ye Safi ka di n ye Bingini ka di n ye kɔnɔmaya dɔnkili in ne t'a kɛ dɔwɛrɛ o muso min n'i furulen don ka i kɔnɔman don i cɛ ye o ye wasoko ye dɛ o y'o ye o y'o ye dɛ Ala ma fɛn nɔgɔya minnu ye Ala ka dɔ di muso den tan bɛɛ ma Ala ka muso bɛɛ kulomagɛn den ye fɛnba de ye furu kɔnɔ O ye tiɲɛ ye ni den b'i bolo furu kɔnɔ i hakili bɛ sigi i jigi bɛ sigi mais dentanya tɛ mɔgɔ si tere ye. Ne hakili la Bingini ka dɔnkili in kɔnɔ, a ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban. A bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw bɛ kuma dɔw de lamɛn a la dɔrɔn ka tɛmɛ ka kuma tɔw to yen nɔ. Ne kɔni bolo kuma bɛɛ fɔra kuma in kɔnɔ. Hali den tɛ muso minnu bolo, bɛɛ ye niyɔrɔ sɔrɔ a la. Mais a ma kuma k'a fɔ i n'a fɔ i ka kamalen den ou bien i ka jɛnɛyakɛ den, o kuma ma fɔ. Ne kɔni m'o kuma mɛn. Voilà, ne kɔni hakili la muso n'i furulen don, i kan ka waso n'i cɛ ye, i cɛ den ye. I mana garisɛgɛ i cɛ den na, o ye hɛrɛ de ye. Kɔnɔmaya yɛrɛ ye degun de ye muso ma. N'a sɔrɔla e ye fɛn dɔ sɔrɔ min bɛ degun ta ka bɔ i ka waati dɔw la, o ye Ala tanu de ye. Hadamaden bɛɛ ni dɔnkiliw dara Mali kɔnɔ yan, kabakoden danw don. Kabako don dɛ. A dɔw yɛrɛ tɛ se ka lamɛn hali tulo la. N'i y'a lamɛn tulo la, i bɛ taa ji k'i tulo kɔnɔ k'i tulo ko fɔlɔ sɔnni seliji ta cɛ. A b'a fɔ Bingini b'a fɔ cogo di? A Bingini bɛ dɔnkili fɔ cogo di? A dabila. A Bingi ka di ne ye, a ka di ne ye, Safi ka di ne ye. Parce que mɔgɔ delila ka ɲuman k'i ye tile kelen, o y'i dɔ de ye, o tɛ se ka bɔ i dɔya la fo ka diɲɛ ban. Wa ne b'a dɔn Bingini kanubaga foyi tɛ yen min tɛ Safi fɛ. Hali n'a kɛra da la, a tɛ dusukun na. N'a sɔrɔ i bɛ Bingini fɛ yɛrɛ yɛrɛ dɛ. Ne kɔni bɛ Bingini fɛ yɛrɛ yɛrɛ de, wa Safi ka di n ye. Ok, faamuyali ko ɲuman. Ayiwa, kanubagaw, aw yɛrɛ bɔra ka mɛn dɛ. Ale ye snap kɛ ni dɔnkili ye kanu de kama, Bingini kanu kama, Safi kanu kama. Ale ta tɛ dɔwɛrɛ fosi ye, kanu de y'ale bila k'a kɛ n'a ye. Aw satisfait san kɔni. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la. Ma kojugu y'a la fana. Ne bolo ko mɔgɔw ka fɛnw ye cogo tɛ kelen. O ye tiɲɛ. E k'a fɔ tan, e ka dɔnkili fɔ sa. O tuma na o, Bala min ma dɔnkili mɛn. Ne den sabali. E m'a mɛn? E kabako don. A ye ɲɛ kɔnɔ ta ni ni diya ne kɛ ɲɛ kɔnɔ ta ye para. Waritigi de ɲa den ye, danbelenu de ɲa den ye, segunu de ɲa den ye, hayidarakanu de ɲa den ye, ne ni n ka fini ngolo ɲɛ kɔnɔ ta ye para. E kabako don, Bala min y'a mɛn. A ka di ne ba. E n ko bi de ka di. Ne tun bɛ fɛ k'a dɔn ne ba bɛna fasi bɔ a la. Para para para. O de bɛ k'an ka dugawu den, i b'a ye ne ɲɔgɔnna tɛ n na. E ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ. Ne ba de don, a bɛ ne fa fɛ kojugu. Ok, o diyara, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. Ok, Balamini. Yes. Balamini ni zikiridala tɔ, aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔni. Alhamdulillah, ne ba ye ne kalan o de la, ne fa ye ne kalan o de la, karamɔgɔw ye n kalan o de la. Mali zikirila tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko Balamini ye kala kari la. Ne ni bɛɛ ka di, wa n bɛ bɛɛ fɛ. Hali n'i tɛ ne fɛ, ne b'i fɛ. Parce que ne bɛ jɔrɔla n yɛrɛ la, kuma tɛ k'a fɔ n ka taa juguman dɔ ta ka e sɛgɛrɛ quoi. Donc Mali zikirila bɛɛ, ni mago sera ne ma, ni ne wele bɛ ne ye. Ni mago bɛ na ko o ko la, ni Ala kira ko ni Ala ko ni maa ɲuman ko de don, Balamini disponible b'i ka disponibilité kɔnɔ quoi. Inchallah. Faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. Ayiwa, komi émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma. Awa, conseil jumɛn b'e bolo k'a di zikiridalaw ma pour que u bɛ se ka zikiri ko ta ba la cogoya min na? Alhamdulillah, o ɲininkali diyara n ye. Conseil min bɛ ne bolo, ne b'a fɔ zikiridalaw ye, an k'an ka ko bɛɛ kɛ Ala ko ye. Parce que diɲɛ in bɛ ban. An ka zikiri in da Ala kama. N'i y'a fɔ ko Ala kama, a bɛ kɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna ko Ala kama i man ka foyi sɔrɔ. Ala kama i kan ka fɛn bɛɛ sɔrɔ. Mais n'i bɛ diɲɛ ko o ko la, Ala niyɔrɔ bila a kɔrɔ kosɛbɛ, surtout n'i ye a da i yɛrɛ la k'i ye Ala mɔgɔ ye. Ne kɔni bɛ min ɲini zikiridala cɛman ni a musoman bɛɛ lajɛlen fɛ, i bɛ diɲɛ fɛn fɛn kɛ fɔlɔ, Ala lajɛ i ka sɔrɔ k'a kɛ. A kɛra i bɛ mɔgɔw cɛla o, a kɛra i kelen n'i ka wale kelen de don, Ala bila fɛn bɛɛ ɲɛkɔrɔ. O de kɔni ka di ne ye o la. Et puis an k'an janto an ka fɔtaw ni an ka kɛtaw la. Ne yɛrɛ tɛ fɛn dɔn dɛ. Ne bɛ ka tugu n karamɔgɔw kɔ. Et puis mɔgɔ hadamaden dafalen tɛ, jɔn dafalen tɛ. I y'a ye, ne kɔni mago bɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen ka bilasirali la, ani jɛɲɔgɔnw bɛɛ ka bilasirali la. N'i ye fɛn dɔ ye ne na min m'i diya, i ka a réclamer, o ka di ne ye kosɛbɛ. Ni Ala sɔnna a ma. Ne kɔni, ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n ko ne ma fɛn ye zikirida la min ye zikiridala la min ye juguman ye. Parce que mɔgɔ ka juguman ma deli ka se ne ma. Zikiridala tɛ Mali kɔnɔ min bɛ deli k'a fɔ ko ne ni Awa delila ka kuma. Hali an dimina ɲɔgɔn kɔrɔ, o ma deli ka kɛ fɔlɔ. O tɛ cɛ la, o tɛ muso la, o mɔgɔ si tɛ. O ka di. I y'a ye. Et puis n cɛ ye n bila o sira de kan fana. Ni bɛn ma min di mɔgɔ ma, bɛnbaliya t'o di mɔgɔ ma. O ye tiɲɛ. Ne y'a ye, a ko ko hadamaden, n'i sabalila diɲɛ ko o ko la, i bɛ sɛgɛn nin ka a laban o laban, Ala bɛna fɛn dɔ k'i ye o sabali in kɔfɛ. O ye tiɲɛ. Vraiment, a ye n ladi ni sabali ye kosɛbɛ. Wa a ye a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ ladi ni sabali ye. Et puis n b'a dɔn a yɛrɛ sabalilen don kosɛbɛ, a ka kɛtaw la, a n'a ka fɔtaw la. Et puis a b'a karamɔgɔ suit ko bɛɛ la, walasa a kana na fɛn dɔ kɛ a karamɔgɔ bɛ lagosi ni fɛn min ye, a kana na foyi kɛ a karamɔgɔ bɛ dɔgɔya ni min ye. Ale mago bɛ mun na, a karamɔgɔ bɛ fɛ a ka kɛ cogo di, hali ni diɲɛ m'o dɔn, Ala k'o dɔn, ale karamɔgɔ k'o dɔn dɔrɔn, a banna. O ka ɲi nɔ. O ɲɛna. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o question fana na. Ok, Balamini, conseil jumɛn bɛ yɛrɛ bolo ka fɔ zikiridalaw ye? Conseil tɛ tɛmɛ ne ba ta kan. An ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an k'an yɛrɛ dɔn zikiridala ye, an kana ɲɛbɔ artiste wɛrɛw kan, ka an n'u bɛɛ ni u yera, ni anw yera, an ka jija an ka différence ka dɔn quoi. C'est à dire ni i fɔ nin ye zikiridala, n'a yera, a ka dɔn nin ye zikiridala de ye. An kana sɔn an ni artiste dɔ ninnu maalankolonw tɛ, u ka dɔnkili an b'u kɛ mɔgɔ kolonw ye, mais déjà anw de ko an ye diinɛ dɔnkilidala ye, an ka jija diinɛ ka ye an yɛrɛ la. Donc ne b'o de se k'o de fara n ba ta kan. N'i ye Tijani ye, i jija i ka i ka yira n'i ka seku ye. Ne ko ne ye Baɲasi ka jelikɛ ye, donc ne b'a dɔn ni ne yera, Baɲasi kan ka ye ne la, mɔgɔw k'a dɔn a tiɲɛ na nin ye Baɲasi ka jelikɛ ye. I m'a ye, a bɛ tan, a sabalilen don, a bɛ tan, a bɛ tan. Donc ne b'a yira alhamdu ni nin ye Ansar de ye, Ansar bɛ tan, a bɛ tan, a bɛ tan. Donc nin fana nin shobi, nin ye Prince Jalo ninnu jɔ sisan, bɛɛ b'a dɔn olu ye maa minnu ye o. Donc olu fana o ko kelen de don quoi. An k'an jija, an ye min ye, an ka k'o ye, an bɛ domaine min kɔnɔ, an ka afficher n'o ye, an kana ɲɛbɔ ɲɔgɔn ta fɛ. Salila Muhammed. Ok, Awa, folikan b'i bolo k'a fɔ i kanubagaw ye, i bɛ se k'o kɛ yan'an ka émission kuncɛ. Alhamdulillah, n bɛ n kanubagaw bɛɛ fo. N bɛ fɔlɔ n kanubaga belebele yɛrɛ la fɔlɔ, n'o ye n furukɛ ye, n'o ye Zikiri Nuhun Danbele. Ale de sababu la n sera yan. N'ale kun ma se, o kun tɛ nin kɛnɛ in ye. N b'a fo o la kosɛbɛ kosɛbɛ, k'a ni ce a yɛrɛ ye furuɲɔgɔn ɲumanya la. Ka tila k'an jatigi bɛɛ fo, k'an kanubagaw bɛɛ fo. N bɛ Lala ni Abi den fo yan fo alikiyamati. Mɔgɔ min salen ka kuma tɛ fɔ, mɔgɔ min ma dɔ kɛ de don. Mɔgɔ min ye dɔ kɛ, o ka kuma bɛ fɔ. Ne bɛ se k'a fɔ ko Lalabi ma sa, a dogora an na de, parce que mɔgɔ ɲuman tɛ se ka sa. Vraiment n b'a fo k'a ka denbaya bɛɛ fo, ani a ka kalanyɔrɔ, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. O kɔfɛ n jatigi, n bɛ n jatigi bɛɛ fo. N bɛ foli di Musa Jara ma, Kogojo, n bɛ Payisi la fo. Bɛɛ tɛ se ka fo k'i ta i tɔgɔ ma kelen kelen, mais bakurubaya la dɔrɔn n bɛ n jatigi bɛɛ fo. Masha Allah, kanubaga bɛ diɲɛ fan o fan, k'an ka fan club fo. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru tɛ, i sen fila bɛ dugu la. N bɛ n ka fan club fo parce que u ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni ne wulila ko o ko la, n bɛna sɔrɔ n ka fan club jɔlen don. Vraiment, Ala ka u sara u la. Jamana bɛɛ lajɛlen b'a la, Mali, Ivoire, Faransi, fan bɛɛ quoi. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo, n kanubaga bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ. N bɛ min dɔn, n tɛ min dɔn, k'a f'u ye ko n b'u bɛɛ fɛ, u bɛɛ bɛ n dusukun na yan. N'Ala sɔnna. Ok, Hawa bɛ se k'a ka numéro bila, Hawa bɛ sɔrɔ numéro min na. N'Ala sɔnna. Problème t'a la. O la n bɛ aw yɛrɛ fo. Mali kunnafoni, n b'aw fo. Ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw ye. Ala ka baara in jidi, ka laɲiniw bɛɛ sabati. Kira bonya n'a barika. Sɔli ala rasul. Numéro 65 15 51 95. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la. Balamini, folikan laban jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo i ka fɔ i kanubagaw ye? Dakuruɲa laban b'an bolo nin kɛnɛ in kan. N bɛ fɔlɔ ka n ba fo, n'o ye Awa Rome ye, masamuso. K'an fa fana fo, an ka ɲɛmɔgɔba Zikiri Nuhu Danbele. Ka tila ka kunnafoni fana di n kanubagaw ma. Ni Ala ye le 3 décembre yira an na, an kɛlen don ka concert belebeleba organiser Palais de la Culture kɔnɔ. Et c'est la première fois ne ka génération kɔnɔ, zikiridala kunda min ye palais fana ta. Bon, an y'a ta ka an jigi da an kanubagaw de kan, an y'a ta k'an jigi da Cheikh Tidiane ka kalandenw de kan, an y'a ta k'an jigi da Baye Niass kanubagaw de kan. Wa k'an jigi da maliyɛnw fana kan, k'an jigi da Mali art kanubagaw kan. Donc an b'a dɔn fana ni Ala sɔnna a ma, a bɛ kɛ an sago ni maliyɛnw sago ni Ala ni Baɲa sago ye. Donc le 3 décembre, palais de la culture la, surafana to dunnen kɔfɛ, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Koɲa in kalifalen don Mali zikiridala cɛkɔrɔba fara denmisɛnnin bɛɛ kan. Fɛn fɛn bɛ yen k'e b'i yɛrɛ wele ko zikiridala, Baɲa ka jelikɛ y'a ka concert ta k'a kalifa i la. Ni e tɛ a tɛ se ka kɛ, ni e tɛ a tɛ ɲɛ, i jɔyɔrɔ b'a la. An y'a kalifa aw la. Le 3 décembre, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ka tila k'an kanubaa bɛɛ fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baɲa ka kalifa minnu bɛ Mali kɔnɔ, an b'u fo. Cheikh Tidiane ka kalifa, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. O ma ne minɛ fila fila, depuis ne ko Baɲa, u bɛɛ ye ne minɛ n'u bolo fila de ye. Ko n kalifa u la hali bi, ka n ka adamadenya ni n ta ka kalifa u la Baɲa ka kalifa kɔfɛ, parce que anw n'olu bɛɛ ye Baye ka kalandenw de ye. I y'a faamuya? Ka barika da an kanubaa bɛɛ ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cheikh Haruna Sangare, Mama Fifi Tunkara, Cheikh Tiyame Hayidara. Ninnu mɔgɔ saba ninnu, olu ye kabakobaw de kɛ ne ka adamadenya kɔnɔ. An b'u fo k'u barika da. Cheikh Tiyame Hayidara, a ye mobili san ka di yan. Kɔsa in na fana, Fifi Tunkara ye mobili san ka di yan. Cheikh Haruna Sangare, c'est à dire a ta se ka fɔ ka ban quoi. N'i ye n yɛlɛma kuma o kuma, n b'a sɔrɔ n kɔfɛ Baɲa kosɔn. Bala, nin bɛ mobili? Dɔ bɛ tiɲɛ de, dɔ bɛ na o. A b'a ni kɔni mobili dakamana di geribu ma, a b'a segin, a bɛ dɔn de kɛ n'a ye o. I y'a ye? Ne tun bɛna fɔ ko ne yɛrɛ bɛna taa kelen nɔfɛ. Ni sɛgɛn y'a minɛ fana, an b'a feere ka wari dun. A ko bɛ ten. Ok. Ka bɛɛ lajɛlen fo, fɛn fɛn ko u ye Baɲa kanubaga ye. Ne kanubaga, ne b'a ye kanubaga tɛ ne la, Baɲa de ye kanubagaw bɛ yen, parce que ne yera ni Baɲa de ye. Ko n b'u bɛɛ fo, i n'a fɔ n ba y'a fɔ cogo min na, wa n bɛ sa u kɔ i n'a fɔ u yɛrɛ k'u bɛ sa ne kɔ cogo min. Baɲa sɔli ala Muhamɛd. Ayiwa, bɛɛ lajɛlen ka bɔ ne den ka concert la. Awɔ, le 3 décembre. Nin ye den ɲumanba de ye ne bolo. Bɛɛ de ka bɔ ka taa nin kɛ. E, ne yɛrɛ bɛna wele bila animatrice, zikiri animatrice bɛɛ ma. An bɛɛ bɛ taa nin ko in show show show. Ok, Balamini yɛrɛ b'a ka numéro bila fiɲɛ fɛ, kanubagaw bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na. Mashallah, an ka téléphone numéro 63 39 56 15. 63 39 56 15. N'i y'an wele nin na, kɔɲɔ na, denkunu na, i mako b'an na an ka taa dɔnkili da i ye salon kɔnɔ, a kɛra zikiri sira kɔni kan, i b'an sɔrɔ. Ni sira wɛrɛ don, i tɛna an sɔrɔ. Ni sira wɛrɛ don, i tɛna sɔrɔ. Ne ni n ba bɛɛ. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ l'o la. Ayiwa, kanubagaw, n y'o de fɔ aw ɲɛna. Aw yɛrɛ bɔra kɛ nin ye sisan. An ye fe ci ka sanfɛ fe ci ka duguma fe ci, a bɛɛ cira yan nɔ. K'a fɔ ye k'aw ka connecté to Mali Kunnafoni TV la toujours. Anw bɛ yan ka se ka aw la aw bɔ ko caman kalama cogoya min na, an ka zikidalaw ka kow kan, ka se ka kunnafoni jɛlen di aw ma cogo min. Ko mɛn dan o ye mɛn tigila ye, a tɛ bɔ anw da dɛ, a bɛ bɔ a tigiw yɛrɛ de da kɔnɔ k'a fɔ aw ye. Wa n'aw ye fɛn fɛn mɛn o na, a k'a dɔn k'a fɔ k'o de ye a yɛrɛ yɛrɛ ye. Ok, k'a fɔ ye k'aw ka connecté to an na toujours, a ka j'aime ani commentaire baden kɛ an ka vidéo kan, ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ. K'u abonné kosɛbɛ. A ka abonné dɛ, abonné, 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 a bɛɛ de la Balamini, Awa, Mali Kunnafoni. Ok, a k'an bɛn. Ok, bye bye.